Ambalmau auka bi arabadunya dunkibaru arabadunya min benendo November kalo tle sabama kibaruwa minu mbe anfaso Mali konaya udoyi kafoko Francis soldasi minu tumbe Mali dugolo kan atumbe soldasi baduru ni keme hakebo o soldasi baduru ni keme nunu afora kafo ni soldasi nunu ube anfa dugolo kan sabute foye ko Francis kelebolo do tun labe na bi fo mako barkan nunu yero fe Francis refe ko ni kelebolo ye yero bafo minu mako jihadistu Chikorbani musukorbaw tobu nunu be nunu wile jihadistu tefungore ko minu kembe ka marfata kafoku be dine keleke chugo bela jelena Mali bise ka karaba kake aslami jamana ye chugumi yero ka fo chugo la ko Mali marabaw bambe ka islamiya waliya islamiya waliya baliya ukembe ka Mali soldasi ukele fambela jelen fe ina fo kunungo anga donkiwaru keneka Francisco kwale yo kele bolo de blakana olu kele lila soldasi che baduru ni keme hake tumadola chikorbani musukorobaw awa kalama kafo ni soldasi che baduru ni keme nunu ukele bolo indi kukanga dablade soldasi che baduru ni keme nunu minumbe anfa dugulu kanko olu bina bwe ubena kele bolo krengrene ndola be ni manchan kubo wa kulu bina ubamba ninkele kele indela okunga ku ubina awyeroka kelechew noye anga soldasi ye kubina ulu deme nga keleche cha mambade kubina dobola wa malire doronte hali jamana mbe bi na fora ka fo chenchen fuka kembe ko jamana nunu labo ina fo Mauritanie Mali Burkina Faso Niger fuka se Chadma kabili tumamina soldasi noye Asimu Goita na nofemo ye uye Ibrahim Bogar Keita ka fanga imparo okosa fe utunyi sugandili ke noye bandau ani Mokhtar Wani utala kulu fana ka fanga imparo kabili oparongo flana kera Francis tunyi jekalo tlefla temene ukajimana ministri bonaso ni nziglendo uka keleche ukaku nyina boli la ko ya jira kafo uni Malika jenyonya kubina abojo kiwaro enkera dandigeli kuma de kwe kabili soldasi minye fanga parongo flana ke kalo kono don kofe no fanga paro ukera colonel Asimu Goita fe yala Francis tun la benendo wa Francis tun la benwa Mali kele ye Francis kono gwanga se hakemima nga Francis tun ye foli ke kafo ko abe wati jambo kafo koluni Mali soldasi uka jenyoya babali kela nunu keleli la ku ubojora wiro kafo chokola ku mekalo tlimugani nani ntemene colonel Asimu Goita ko ledu kani bengaminu ni ulutu ntemena uni Mali marabauche ko Asimu Goita ani anofemo kuye bandau ani Mokhtar uye ulubo jamana marabulu nyimgoyala hali nama segen kuma nunuka au yarawi shugel ko kala maiga ka puma bela jele lame kosa na ku Francia jira ka foko ulu bina dobo kele chawla bunu bamba fami ve uye jamana sabanu nu Franjela no ye Burkina Faso usolesu ulu chaman de be anfaso Mali konaya hali dugubaw fara dugumisen kan fasiri lase sabami ni ube nabifu mako kujugu ulu ya jira kafo Francisca soldasi jalatigi dobe no ye colonel de l'armée française ye ko o shude yera kiseba kungulo kono ni colonel ni togo de ko Edouard Ashibe Sambi Duru Hakela ni soldasi anga Bamako kimimbe na bifwa mako hippodrome usira mimbe ni ukwa mako rue 240 ni Nazarakein to kende shuira akashibunguno mugu chilendo wa kungulola kwa shuira kabili sibiri temene ino bena Oktober kalo tlebi sabama ngani ngoni agundo kacha ko sebe muguma akonye don preparative la sheria mun ngoni zorola kabo akeneka uye kafo marfakisa ye chen yala duna dafe sawa akoni kunguloyi ko soko kabo kadu fa marfakise duna fa fangelen fe katabo fangelen fe aka minambila kesu mimbe ko sogo kasro kata kasu ko fana sogo juli no tumbe fambela jelen fe ayrola
marifa min kɛra sabu ye marifa in tun dan bɛ a su kɛrɛfɛ joli kɛn bɛ ka labɔli kɛ. Polisi minnu ye nin ko ninnu ɲɔgɔnna si o kow sɛgɛsɛgɛli a ɲɛɲinikɛbaw ye n'olu taara ye olu ye taamasiyɛn dɔw sɔrɔ. Mali yɛrɛ ta dɔrɔn tɛ hali diɲɛ jamanaw ka kɛlɛcɛ min bɛ an fa dugukolo kan n'o ye MINUSMA ye olu fana ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila nka an ka polisi minnu bɛ kojugu kɛ cogow ɲɛɲini a ko bɛ olu polisiw bolo lakanabugu 17 min bɛ Bamakɔ o fɔlɔ de sera kɛnɛ kan olu sɔrɔla k'a ko ɲɛɲini o kɔfɛ k'a ko laban a sɛgɛsɛgɛli nana minɛ olu la ko o sabu dun ye jumɛn ye an ma si t'o ko dɔn ma si tɛ o ɲɛdɔn yala o b'a fɛ ka a kɛ jakumabu de ye k'a datugu sa wa kunnafoni jɔnjɔn dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko nin ye MINUSMA diɲɛ jamana kɛlɛcɛ minnu b'an fa dugukolo kan ko nin ye ninnu ka baarakɛla dɔ de ye ko a tun bɔtɔ don olu ka ci dɔ la n'o kɛra kabili octobre kalo tile 27 tɛmɛnen gundo minnu sɔrɔla ka bɔ a ka so kɔnɔ ye a ka baarakɛla dɔw fɛ olu ko u bɛ nazara sɔrɔlasi min bolo baara la ko a tun tununna kabili alamisa tɛmɛnen olu tun tɛ a fan dɔn a kibaruya yɛrɛ tun dɔn tɛ olu fɛ olu tun t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ni a ka yɔrɔ kɔlɔsilikɛla dɔ ye min bɛ ye tile fara su kan tobilikɛla min bɛ i n'a fɔ laada la k'ale tun bɛ dumuni labɛn dumuni tun bɛ bila a ka frigo kɔnɔ n'o ye sumayakɛla min b'a ka so dumuni bɛ lasago yɔrɔ minnu na n'a tɛ tiɲɛ ko ale y'a ye muso don k'ale y'a ye k'a fɔ kabili alamisa tɛmɛnen n'o bɛna octobre kalo tile 28 ma ko a tun ma se a ka dumuniw ma nka yala gundo laban bɛ ka bange sa wa a mana kɛ cogo o cogo ko tuma min na baarakɛla ninnu u ye ɲɔgɔn ye waati min k'olu sɔrɔla ka taa a lajɛ k'u bɛ da in yɛlɛ k'a dɔn fɛn min bɛ yen nka min ye a ka tobilikɛla muso ye ko ayi dɛ k'a kana kɛ ten ko a masurunyamɔgɔ dɔ bɛ yen ko ale bɛ o ka kibaruya kalama u bɛ tubabukɛ in bolo baara la ko masurunyamɔgɔ dɔ bɛ ko ka u wele u y'o wele waati min ko fana ye Faransi jalatigi dɔ ye n'o ye capitaine de l'armée française ye o n'ale min kɛra k'u jɛra a bɛ so min kɔnɔ k'o dakari k'u sɔrɔla ka nin cɛ in a su ye nin cogo in na ko cɛ in tun dalen don dilan kan joli tun bɛ wuyola a kɛra i n'a fɔ marifa cili min kɛra marifa in laban a ye kunkolo in sɔgɔ ka a ka fini bɛ bila fɛn min kɔnɔ k'o fana sɔgɔ fo ka taa se kogo ma yala ni marifakisɛ in de kɛra Faransi ka sɔrɔlasi jalatigi in a sabu ye wa a ye a fagara waati jumɛn munna marifakisɛ in a ma kunkolo in ci yala a yɛrɛ de ye a don a da ka ci sa wa a y'a yɛrɛ fa de wa kasara de kɛra wala dɔ y'a fa foyi ma dɔn o cogo la fɛn kelen kɔni bɛ yen maa si ma marifa ci kan mɛn sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen olu ko ko Faransi ka sɔrɔlasi jalatigi Edouard ko mɔgɔ basigilenba tun tɛ ten a b'i n'a fɔ ko a hakili ninnu sigilen tun tɛ n'a bɛ mobili boli a bɛ mobili damatɛmɛboli de kɛ tuma min na a bɛ bɔ so a ko ninnu sɛgɛsɛgɛli senfɛ nin yɔrɔ in kɔlɔsilikɛla dɔ ye ani muso min n'o bɛ don a ka so k'a ka yɔrɔw saniya ko u ye olu minɛ olu bɛɛ an ka jamana polisiw minnu ka baara ye nin ko ninnu ɲɛɲinini ye kibaruya in fasilasi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kojugu kɛlɛba olu de ye nin fasiri in kɛ ka bɔ o sɛbɛn kɔnɔna na. An balimaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye an ka cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw ye an tun ye a ɲɛfɔ aw ye Segu mara la yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko ɲɛnjɛla kalo tɛmɛnen n'o ye octobre kalo tile 30 tɛmɛnen ye ko janfa dɔ tun labɛnna an ka jamana kɛlɛcɛw ɲɛ n'o ye sɔrɔlasiw ye a fagali barika bonyana kosɛbɛ sabu u ka bolifɛn k'u to bolifɛn de kɔnɔ u ka bolifɛn yɛlɛnna mugu pɛrɛnta dɔ kan kɛra sabu ye ka Mali soldasi ma 5 k'a kɛ olu sabu ye o kɛra octobre kalo tile 30 tɛmɛnen
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a tun kunpan bɛ mɔgɔw la yala jɔnni fana ye nin jigilatigɛ wale ninnu ta ka Mali sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ. Siga bɔra a kɛbaw olu lahalaya la sabu ja dɔ bɔra o ja in k'a fɔra k'a fɔ minnu ko ko olu ye alisilamɛ ni silamɛya jigi ye olu de ye o kamiyon in an ka sɔrɔdasiw ja tali an ka sɔrɔdasiw tali bolifɛn u y'a jabɔ k'u kɛra kari tɛmɛnen a nana ye k'a fɔ bolifɛn yɛrɛ a bɛɛ tun jenina ka ban pewu ka sabu kɛ mugu pɛrɛn ye a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye buyagi wɛrɛ ye o bɛ ɲɔgɔn de mara la a bɛ segu fɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu a dɔnna k'a fɔ min ye Usama bin Laden tɔgɔla kɛlɛbolo n'o ye Ansardin ye olu jɛɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'u ko ko olu ye alisilamɛ ni silamɛya jigi ye n'o ye Amadu Kufa ka kɛlɛbolo ye nin yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ nin jigilatigɛ fali jugu ninnu taara ka Mali sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ kabili san 2000 ni san 20 juin kalo waati a sen fɛ a dɔgɔyalen Mali sɔrɔdasi cɛ 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye ninnu fagara caman tun joginn'u la Masire Job ale y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ in kɔni pɔbalikɛla ninnu ka dagasigi yɔrɔw don u bɛ o yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ cogoba n'u ka kɛlɛtigɛ walew ye hali n'a y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw fana bɛ kɛlɛbolo caman u ka dabali ni fɛɛrɛ k'a yɔrɔ kofɔlen lakana ko u b'u baaraw la a bɛ waati jan bɔ bi Masire Job kɔni y'a jira k'a fɔ kana lasabati baliya u kɔni ɲɔ ɲɛlen don ye kosɛbɛ ɲɔnɔ mara segu fɛ kɔni cikɛlaw n'o ye malo hali sɛnɛfɛn tɔw cikɛlaw olu tɛ se ka taa foro la hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ min kɔni garijɛra ka ci kɛ sumanw mɔna sumanw tigɛli waati sera bagantigiw olu tɛna se ka taa u ka baganw gɛn minnu ye dɔgɔjɔlaw ye i tɛ se ka t'i ka dɔgɔw jɔ yen sigibaw olu kɔni bɛ mugu sisi de cɛla papalikɛla minnu ni tubabu b'a fɔ ma ko terroristiw olu yɛrɛw ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ hali ɲajiraw la sisan k'a fɔ min ye Mali sɔrɔdasiw fana ye olu fana kɛn bɛ ka o yɔrɔ kofɔlen kɛ u ka kɛlɛkɛdaga ye a nana kɛ sabu ye bi yenkaw kɔni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa b'i yɛrɛ ɲininka minnu ko k'olu bɛ diinɛ kɛlɛ la yala kun jumɛn b'a to u bɛ taa mun bi tɛmɛ kɔbili ninnu sanfɛ n'o ye pɔnw ye ka taa pɔn ninnu kari ni pɔn karila yɔrɔ sigibaw tɛ se ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la sɔrɔ a dabɔkun de ye k'u bali u ka balo wa yɔrɔw bɛ yɔrɔ la o jigilatigɛ wale ɲɔgɔnna si de kɛra kalo tɛmɛnen n'o ye octobre kalo tile 31 tɛmɛnen u ye pɔn de kari pɔn min bɛ bɔ dɔgɔfiri ka taa jabali mugu in pɛrɛnkan o ye misaliya ye min y'a jira k'a fɔ u ye mugu min don a tun fanga ka bon kosɛbɛ ko o pɔnbili in tiɲɛnen don sabu binkani wale dɔ tun kɛra octobre kalo tile 25 tɛmɛnen nin pɔn in ani jabali cɛ tɛ tɛmɛ kilo 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan bolifɛn minnu bɛ yen n'o ye donninta ni maata bolifɛnw ye olu tɛ se ka bɔ dɔgɔfiri ka taa jabali tuguni hakilila jiginna sira min fana bɛ bɔ jabali ka taa Nampala o fana tiɲɛna waati tɛmɛnen ninnu na an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi dɔgɔfiri ani ɲɔnɔ dugu tɔw tigɛlen don ka bɔ ɲɔgɔn na maa tɛ se ka bɔ dɔgɔfiri k'a fɔ i bɛ taa segu nin jigilatigɛ in fanga bonyenen don bi kosɛbɛ o siratigɛ de la min ye dɔgɔfiri muso ninnu ye k'u taamana ntɛnɛn tɛmɛnen n'u bɛna novembre kalo tile fɔlɔ ma olu yɛrɛ kɔni fɛ lakana sabatibaliya a kɛn bɛ fɛn ye bi fɛn min b'a to kɔngɔ bɛ ka olu bɛlɛn n'a fɔra k'a fɔ maa tɛ se ka bɔ ka taa o taama in senfɛ muso ninnu u y'a jira k'a fɔ kɔngɔ de kundan bɛ olu kan n'a fɔra k'a fɔ i tɛ se ka taa foro la hali ni sumanw kɛra mɔfɛn ye k'i bɛ taa suman mɔdenw tigɛ u b'a ɲini jamana fangaɲɛmɔgɔw fɛ u ka cɛsiri kɛ teliya olu yɛrɛw bɛ se ka kisi kasaraw ma cogo min o kunnafoni lase sɛbɛn kelen a y'a jira k'a fɔ ko maa 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ninnu tun minɛna o maa 5 ninnu na Muritani jamanaden 2 b'a la ninnu ye Siraba o taalifɛnko u labɛnni cakɛbondaso dɔ ye ani Chinois mɔgɔ 3 Kuvek u ye Chinois ka sira dilan cakɛbondaso o baarakɛla 3 ninnu tun minɛna marifatigi dɔw fɛ bɛn tun kɛra kan k'a fɔ nin tun ye
Amadu Kufa ka kabila mɔgɔw ka minɛli ye min na kwala tun bɛ Kulukoro fɛ o bingani wale in senfɛ u tun ye tiɲɛni kɛ ninnu ka baarakɛminɛnw na. Kibaruya in pereperelatigɛ tun dira an ka gendarmew fɛ Nara. U ka sira dilan mansinba dɔ an'u ka bɔgɔta mobili belebeleba dɔw u b'a fɔ minnu ma ko bulldozer ani grue. Hali u ka gidɔrɔnji u bɛ bila mobili bonto min kɔnɔ u ye tasuma don nin bɛɛ lajɛlen na. U ka mobili 5 ninnu bɛɛ y'u ka baarakɛlaw ka bolifɛn ye tasuma donna ninnu fana la. Yala ninnu bilara bila cogo jumɛn? Ɲɛ ma sɔrɔ a fɔli la Chinois ka baarakɛla ninnu kɔni. Nka tuma dɔ la an ka jamana fanga ɲɛmaaw de cɛsiri kɛ ninnu bɛ se ka bila cogo min? Yala fɛn de dira wa? Bɛnkan de kɛra wa? Masire Job ko ale tɛ pereperelatigɛ dɔn la. O ko san tɛmɛnen Sumaila Sise ala ka hinɛ la o fana tun minɛna ni Faransi yɛrɛ o jamanaden dɔw minɛna n'o tun ye Sophie Petronam ye. O Sophie Petronam ni n'a tun minɛna nka n'a laban a tun bilara. Daba Bala Keita ko ɲinini don an ka jamana sɔrɔlasiw fɛ wala an ka jamana lakanabaaw fɛ. Duguduguma kuma dɔw bɛ senna ko a tun yera Sikaso yanfan fɛ yen gendarmew fɛ. Daba Bala Keita i tɛ ɲɛfɔli k'an ye. An ka foli bɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaa bɛɛ ma. Maa maa sɔgɔlen bɛ arajo bɛn kuma la Bamako 102.3 fiɲɛsira kan nka arajo 79 an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni palan sira la n'o ye Dɔn Kibaru ye. Don o don an bɛ laseli kɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma la. O arajo 79 minnu an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kunnafoni na sira la. O arajo dɔw bɛ n'u bɛ da se dɔw tɔgɔ ma. O ye Kɔnɔcɛ FM ye ka bɔ Kɔnɔbugukaw fɛ Fana ni Joyila mara la. Arajo Kɔtɔn o bɛ Kucala. An yɛrɛ ye taama kɛ ka taa Kucala, an ye taama ye ka taa Kɔnɔbugu fana. An ka foli bɛ Kucalakaw ye, an ka foli bɛ Kɔnɔbugukaw ye. Arajo Wasa Sikaso an taamana ka se Sikaso arajo Wasa fana la. Olu bɛɛ sagonen b'an na nin waati in na. Arajo Santoro ka bɔ Sankaw fɛ 96.0.fm. Minnu fana bɛ k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube, Facebook ni kunnafoni sira nataw bɛɛ lajɛlen an b'a foli b'olu ye. Kunnafoni min bɛ depuis juma tɛmɛnen n'o bɛnna octobre kalo tile 29 ma san 2021. An ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali gendarmew ka soba la. Mali gendarmew bɛɛ ka ɲɛma dankan o de y'a bɔlɔnna bila papier in na ka jama kunnafoni ko tubabumuso ni ale tɔgɔ ko Sophie Petronam n'a silamɛtɔ ko Mariam ko a kibaruya yera Sikaso mara la. Ko wele bilalen bɛ ka se jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ni maa maa ye Sophie Petronam ni tubabumuso ni française don nka n'a silamɛtɔ ko Mariam ye ko ka Mali finitigiw kunnafoni ko k'u jija ka Sophie Petronam Mariam k'a sɛnsɛn k'a lase gendarmew ɲɛmaasoba la. Ɲininkali min bɛ ka kɛ o de ye Sophie Petronam n'a silamɛtɔ Mariam ye. Munna ale seginna ka na an fɛ? Munna a kibaruya donna Sikaso mara de la nin waati in na? Sophie Petronam a kun bɛ yɔrɔ jumɛn kan? A taa yɔrɔ jumɛn? A b'a fɛ ka taa min? Ka d'a kan ale Sophie Petronam ale donna Gao mara de la koyi. Ale san caman kɛ baara la Gao denmisɛnninw ka dɔnni na. Sɔnma tɛ denmisɛnninw na, denmisɛnninw na fililen don. Se tɛ denmisɛnnin minnu sɔnmaw ye n'olu b'u ta ka t'u bila denmisɛnnin marayɔrɔ la ko humanitaire. Sophie Petronam ye san caman ko baara la Gao yanni papalikɛlaw k'a ta san 2016. Olu tɛgɛ dara ka minɛ ka taa n'a ye. A mɛnna papalikɛlaw bolo fo san 4 a ye san 4 kɛ u bolo. San 4 kɔfɛ u y'a bila. Ale Sophie Petronam bilalen a ɲininkara k'ale kɛra Mariam ye, k'ale tubira, k'ale kɛra silamɛ ye. Nka ale ni hakililajigi la an balimakɛ Sumaila Sise ala ka hinɛ la. Sophie Petronam ni Sumaila de bilala ɲɔgɔn fɛ. U bɛɛ tun bɛ papalikɛla jɛkulu kelen bolo. An y'a fɔ an ka kunnafoni tɛmɛnenw na yan. Sergio Cecilia ni ale ye Colombienne ye. Ale nana Karangaso Sikaso mara la. Ale fana bilala. Nka yanni ale ka bila ani Sophie Petronam papalikɛlaw n'u ja ta k'a yira mɔgɔw la ka a dɔn ko Sophie bɛ bolo min kɔnɔ ko Sergio b'o bolo kelen de kɔnɔ. Donc Sophie Petronam bilalen
o ma hakili sigi ko serbuloya in fana bina bla don do la to muso fla be bla be alhamdulillah serbuloya Cecilia ale de bla la kosaina ale sigina kata asoma fe kuna funu laban yin yirana nga Sophie Petronen na le sameto marami bila silibe min kunka anya fo ngale dona gaw marala de papa de la yamna sa ba fam tan woro aye sanani ko bolo yami ko abla san kele abla le ko Sophie Petronen sigina kana en fait e mami de na gaw marala ye san chaman ke bodo muna e nisi sigaso aba fa katami akunda le mero menka muna sigaso ni ngaluye munu jabi tambolo nga ko shiban tote ladili kamme ko shiban tote ladili kamme non tan ni nanga sagi ble kana anfe kadaka bora mimbolo rabo haklima sanna le kungo kono sara kono ni soro bangire sambulo an woro e shi sambulo an woro e soro ba ka sanna ke mawte kono uluki bla eka klaka sigi kana anfe ya angoni bani lalisa nuko musoro bani munne ba kono aba fa katami niya sisiga so e noni ne dona gawo marala ne e sisiga so fanfe ni ngalu mi jabi ta mbolo folo antuga mali zandramu be ka nyini amma soro ka don am wati mi na so tega daraka nga wele do kan se be mani mami to muzonye ni française do ni musoro ba ro ko san biro la ni woro to musoro ba san biro la ni woro ko wa kuna fun na se zandramu ma awa ni ala sigina kana en fait san kana ablalen ko yalla serbira ni de la kosaina mawan ki sigiro fana sigini yawa kadda ga ala fana muso ga sigi dondo la koyi mais kuma maso la falo amal niveau de la kaika majabi hakatuba ga sala muhammadu Bala Keita eka ni nyingali damandan dale nyonka ne rofana bina nyingali do fara eta inka komi anye forade kafuku abesiga sumarala wala yera siga sumarala anana onfe maliko no chugodi ajigina bumako pangulu njigi so de lawa wala bora kodi warinya fande fewa wala bora Burkina Faso nya fande fewa makangi yera nyinga amana bo sirawo sirafe mabisiga mali yera koloshili kela ulade note nante bila nete franche jandonde neko nibe Musa Traoré ka fanga wati do nantinte chu mali konoya ko mali jamana kolo shilikela uti donki nana pangolo njigi so tunte temesra tunte do sira tunte yoro la fu kasro anga jamana a kolo shilikela do be udala imana do mali kono wati krengrene mina dro mali fanga nyimo ba do ka fo niye karsa do e mali kono komi aunte ubafo munuma aunte service de renseignement mogoye note ninkanka mali yere sigaw ni nyona masugu anta fa ambalima muso sawa komi yakara silamaye Mariama anana mali kono ya ni ala ye donkibaru nata nunu jirana atlali aye kuma minu fo ne hakila ka fo kuma nunu fora nazarakandela anali migira fe mali kono ya ngoni anini ngara kuna funi la sila fe nazarakana. Merci de m'accueillir. Je suis en très bonne forme, en excellente santé. Vraiment, tout va bien. Merci. Qu'est passé votre détention durant ces 4 années, Sophie Petronen? Yala Sophie Petronen et sanani minge kasola yala isira kala kechogo jume yala sanani akera kechogo jume. Écoutez, bien finalement. Pourquoi? Si vous avez une épreuve difficile, lourde à traverser. Alame ni latige gwelen ni ubulili kaikanga latige ni lateme. Vous avez deux choix, ou vous êtes dans l'acceptation, pardon, ou bien Aisha ke latige ni ubulili kan ibi jeni latige ni wala dans la résistance. Wala ibi ni lami ka keni iyere
lafasali kakeni kelei. Auquel cas vous vivrez mieux dans l'acceptation que dans la résistance. Amana bosra osra feni flado ibi jena ye kado kafo latike beka bolika wala ibe keleke ibe kemayi mami be ichesre ki bama. Donc lorsque j'ai compris que j'avais été enlevée, tumamina ne nana famu kafo ni sunyana ni menena tumami mbe bolola. eh ben j'ai fait un petit travail psychologique. Ni hakili sebekoro jagabo kosobe katashi kamire. Et je me suis placée dans l'acceptation de Nana ye kafo nganga jenini lahala imbe lahala mina nganga jenaye. la difficulté à vivre, Mina teme geleya mununa nga sigino geleya uye. puis essayer au maximum de garder mon énergie, mes forces, Nga nchesre ngana nyere jigilatike ninka lamini o lahala ya nunye. mes pensées positives pour la traverser. Chogomi ni latike misika lateme chogomina ni hakili nyumonye. Vous avez toujours gardé espoir quant à votre libération durant toutes ces années. Yala itu limanyenendo yeni wati jami nge minenila kafo dundola ijigimala tige la fiu kafo inabla dundowa. Oui, encore une fois, peut-être quelque chose que j'avais retenu de l'enseignement de Mère Teresa. Muso demanyuma no ye Mère Teresa ye. Aleka hadamadenya temena temechumi. Chukurubani musokorobau abeka puma musumi nka no ye Mère Teresa ye. Ayere bunyungu jamana dindo. Aya fasobla katafu endi jamanaka. Aya shibeke mu magweni ni mu demeni de la desebato ni kolibato ni yatime ni majigi tikeleu. Sete mamini makoli kolu deme ako oyaka hadamadenya bulubuli chomi o muso ngera le bulu misali de ayodi la dige o de kera sabuye ka deme kan gele nunu kulatame Qui était au-delà des peines et des souffrances, il y a toujours une porte ouverte. kaye ka do ko mana koron chugo gele mana chui ka chugo do nata mana girenye chugo ika do ka fo dado yele le mbinye dundo. Alors j'attendais que tranquillement que cette petite porte s'ouvre. Et puis il y avait eu un mot dans une vidéo de mon fils qui disait accroche-toi, tiens bon. Ndi inga point tura hakili la inafo klishi aku ijijama ikfari kana fa ijigila kanatike. Et ça, je pouvais pas lâcher. Utuma kablo yo foka wane tuntiseka o hakili na imbla fiu. Quelles étaient vos conditions de vie? Est-ce que ça a été des conditions de vie difficiles? Vous avez été souvent déplacé d'un endroit à l'autre? Yala etume iminuna itume la halaya mununa la halaya golen tundu wa yala wati bela jilena ibe kle anve. Ibi shini yoro la ubi bla yoro dola katla ki tagaboy wa. Au jour le jour, comment vous avez vécu tout cela? Jen dongo do ubi boni yoro la katani yoro la yala esaraka ni ndu nunu lateme choko jume. Non, nous restions au début j'avais une équipe de garde pour un mois. What adamene koloshili kelam do tumeka koloshi. Donc on restait au même endroit et on déménageait quand il y avait la relève et changeait de kit de garde. Tumadola ni koloshili kelam nu fale wati sera ambiseka boyoro dola obita nanyi yoro warela. Après on est passé à 2 mois. Antoro de la fuga kalo flateme. Et c'était le même mode opératoire. Ako bela jelen tumeke o kecho de la. Au niveau de la nourriture, elle était simple et répétitive. Min konin tuye dumuni chaman badin tunte dumuni sugu badin tunte dumuni domi ni atun kanogo alaben chugu tunganogo. Je n'ai jamais eu de problèmes gastro-intestinaux, de digestion ou autre, non. Kafoko konodmi yensorowa dumuni yelemali gele ramawa kwa kera mbolo digniwa umadilika kefiu. La nourriture était saine, propre. Balo nunu tuye balo sanomo ni balo jele untundo. Bien faite. Les compléments alimentaires, oui, j'en ai reçu. Yedo nebe dumuni ke ikanka I dafani dumuni mununye wala fe mununye tiendo fana tumbe dima. Ils m'ont même demandé d'écrire sur un papier si j'avais besoin de spécialité, donc j'ai
utumba nyini fe yala mafeka dumuni kerengrene unkewa ni dumuni kerengrene ndo kadini utume nyini ngaula. Et fait venir de la vitile pour avoir des compléments minéraux, vitamines, etc. Utume dumuni dafalen do duma inafo femunu ni ulube ni la kenea abe fomunu ma vitamine ulu tumbe duma. Des petits contre-douleurs comme le aspégique et autres. Hali farisugo bidimi kungolo bidimi ni furamunu ni no ye aspégique ye utumu fana duma. Je n'ai jamais été ni comment on pourrait dire ni brimée. Il ne s'est jamais rien passé vraiment de. J'ai toujours été très respecté. Très respecté. Wati bela jelena donkele dakele ukadogo masima umafoi ke fona kera munye ninyi uma taliba uma brisa uma lanugo fiou. Oui, ils m'ont respecté et ils ont toujours tout fait. Wati bela jelena ukafoi masima fona kera bunye wayuko bekenye. Mis en œuvre. Je peux pas dire le contraire parce que c'est la vérité. Ntiseka ngalontige auye ntiseka fenware fo mindeni sabu mbeka min foye ochi hakikade. Pour que mon séjour se passe au mieux. Ils auraient voulu me libérer souvent. Ali neka blale ko kuma ya fonye chi chama kutumba fekamla. 3 fois nous avons pensé que nous étions sur le bon chemin et Wati dola ntu limaniani no kafoko anga blali nyetumbe na sorantumbe asira nyumanka. malheureusement pour des raisons que j'ignore on a capoté. Wati nga amakeo kechola amabo srafe. Sophie Petronin, justement, quelle a été votre première réaction quand vous avez su que vous alliez enfin être libérée? Yala eka hakilina kera mu folofolo ye alaba na ni nana limania kafo ibina blatinsa. Quand je suis, je vais pas. Non. Alors, je ne me suis pas précipité. Je me suis dit, écoute, il continue d'avancer. Comment dire en Touareg Solène. Akunu ngo amase telia la amase jawuli ni jabo wale ula ka koroto ngo ayi ateke ochola na Touareg. Solène, doucement. Et quand tu te trouveras de l'autre côté, alors là tu pourras dire ça y est, je suis libéré. Et pourquoi les fois précédentes, à votre avis, ça n'avait pas marché, ces libérations? Pourquoi les fois précédentes, à votre avis, ces libérations n'avaient pas fonctionné? Je ne suis pas rentré dans les détails. Militaire ou bien ministériel. Mais il semblerait, selon ce que j'ai plus ou moins entendu, ce que l'on m'a plus ou moins dit également, que les conditions de ma libération étaient très difficiles. La négociation a été très difficile. Et lorsque je suis rentré en France ce matin, non, quand je suis arrivé. Oui, ce matin. Vous voyez, je suis fatiguée en plus. J'ai entendu un peu discuter et il semble qu'il y a eu beaucoup d'efforts de fait pour cette libération. Justement, Sophie Petronin, avec qui se faisaient ces tractations? Bon, qui en direct, je sais pas, il y avait la France, l'État malien. Et puis, c'est pas mon rôle. C'est pas ma position que de vous donner des informations.
que je ne maîtrise pas, que j'ai entendu, mais je ne suis pas dans le circuit. Ngoni lamelu ke ngakafo ne ba chema wa lablali ni punebe ko kalama lawa Diplomatique, militaire. jamana minyon cheswasia Donc c'est difficile. Moi, mais essayez vous-même de trouver la réponse en vous basant à partir du week-end dernier où 206, par exemple, prisonniers ont été libérés. Sophie Petronin, Anthony Fouchard en plateau avec nous a une question à vous poser. Anthony Chauffeur Bafekininga Sophie. Rebonjour Sophie, on le rappelle, vous avez été active pendant plus d'une vingtaine d'années dans cette partie du nord du Mali. À la tête notamment d'une organisation humanitaire, et on peut donc se poser la question, vous avez côtoyé ces gens pendant des années. Est-ce que vous connaissiez certains de vos ravisseurs ou de vos geôliers parmi toute votre période de détention? Pas réellement. Une simple et unique raison, j'aurais pu les reconnaître sans me tromper s'ils avaient descendu le turban. Et vous ne voyez que deux yeux, difficile de pouvoir mettre un visage dessus. J'ai travaillé ce matin avec quelqu'un pour essayer d'aider. Le seul que j'ai pu identifier, parce que c'est pas entre lui et moi, il n'y a pas de mystère. C'est Yad Agagali. Sinon les autres. Vous avez rencontré Yad Agagali? Avec le turban, vous voyez deux yeux. Hein. Pardon? Est-ce que vous avez rencontré Yad Agagali pendant votre détention? Non. Donc quand vous dites que vous avez... Je ne savais même pas que j'étais prisonnière, otage. Sophie Petronin, une question qu'on a envie de vous poser également. Qu'est-ce que vous allez faire de ces prochains jours, de ces prochaines semaines? Profiter de votre famille, profiter de vos proches, on s'en doute. Alors, profiter de ma famille, oui. Avec mon petit-fils qui a grandi sans moi. L'autre petit-fils qui est très très grand maintenant. Lui demander pardon pour avoir été sauvé des petits-enfants en Afrique de l'Ouest, au Sahel, et l'avoir quand même légèrement négligé. Mais il a très bien grandi, il est intelligent et il a compris. Et rapidement faire le tour de ce que j'ai lu pour après pouvoir analyser là où il y a des vides, des manques. Il pallier, ça c'est un petit travail rapide à faire. C'est remettre en avant des programmes qui peut-être ont été interrompus. Nous travaillons sur deux programmes qui sont relativement importants, c'est-à-dire la prise en charge de la malnutrition aiguë,
qui fait des ravages au Sahel. Ni be chini ke Sahel jamana na Mali en fanfɛ. La protection des enfants. Denmisɛnw bɛ se ka kisi ka tanga cogo min. Aussi une problématique avec ce qu'on appelle les enfants soldats. Ani ka cɛsiri kɛ denmisɛn minnu ni olu bɛ karaba k'u kɛ kɛlɛcɛw ye olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min. Voilà. Justement, Sophie Petronin, vous allez retourner au Mali. Ne ko Sophie Petronin yala e laban i bɛna segin Mali la wa. Ça c'est fort possible. Ah, bɛ se ka kɛ koyi. Mon fils me donne. Ni n denkɛ sɔnna k'an dɛmɛ. Je me rétablis un peu parce que la carrosserie est un petit peu fatiguée. Ni sera ka kɛnɛya nin kɔfɛ hali dɔɔnin kɛ. Un peu de recul, profiter de la famille. Ka denbaya ɲɛnafin bɔ n na. Après, oui, retourner. Pourquoi? Munna n tɛ Vous segin. prenez un engagement. Ne tun ye layidu de ta jamanaden ninnu ye. Quel qu'il soit. A mana kɛ Allez cogo au cogo. bout de votre engagement. Mɔgɔ n'i ye layidu ta i m'i ka kan di mɔgɔw ma i k'a lajɛ i ye layidu min ta k'o tiimɛ ka se fo dan na. Vous aurez perdu votre raison d'être sur cette terre. Ni i kɔni ban'o ma kaban i wolokun dugukolo kan i nakun dugukolo kan kun tɛ o la o tilali la kaban. Petronin, votre fils faisait un nom de la tête pour que vous retourniez là-bas. E den a kɛra i n'a fɔ den hakili tɛ i ka segin ka taa Mali la tuguni. Un mot pour terminer, pour conclure sur le soutien de votre fils pendant toutes ces années. I den kɔni min n'a b'i kɛrɛfɛ a ye a donni jigiya kɔrɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. Pardon, j'ai pas compris sur N'i ka kuma Sur le faamu. soutien de votre fils I den jigi durant donni toutes min ces kɛra années. Il a jigiya été très kɔrɔ ni important san votre jɛ fils, caman hein. na. Et très actif surtout. U cɛsirilen don kosɛbɛ awɔ. Oui. Ah bon? Mais vous savez, Yali tout b'a dɔn. il était comme ça. Waati bɛɛ kabila fitinama a bɛ nin cogoya la. Mais par contre, je suis fière. Wasalen don n'a ye. Je souhaiterais vraiment à toutes les mamans d'avoir un fils comme ça. Ne bɛ Ala de deli Ala ka wolomuso bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ nin den sugu la. Eh ben, on va vous permettre C'est un de bâton. profiter de votre famille maintenant, Sophie Petronin. Sisan kɔni an bɛ dugawu kɛ an bɛ se ka min kanu o ye k'i ka denbaya diya bɔ Profitez bien de votre fils ka i den yɛrɛ ɲɛnafin bɔ i la et de vos proches. Merci en tout cas d'avoir ani i jɛɲɔgɔnw ni i masurunyamaw i ni ce Sophie été sur l'antenne de TV50, Sophie Petronin. i sɔnni min kɛra ka baro in kɛ ni anw ye Sophie Petronin i ni ce. An balimaw nin ye ani TV5 n'o ye Faransi yɛrɛ tɔgɔ la radio so min bɛ yen a n'o kumana nka Faransi tɔgɔ la radio so filanan bɛ yen n'o ye RFI ye olu kumana ani maa milɛli ninnu cɛ minnu tun kɛra minɛbaa ye n'i y'a ye an b'a fɛ ko o yɔrɔ in fara kuma ninnu kan o nafa ka bon kosɛbɛ bisimila Dambele. Et lui demander de surmultiplier son énergie. Mais j'étais sûre et certaine au fond de moi qu'il réussirait. Il m'a dit dans une vidéo qui m'a été transmise, tiens bon, accroche-toi. Donc j'ai dit, oh, s'il me le dit comme ça, je dois le faire. Donc je me suis accrochée, j'ai tenu bon. Et puis, j'ai beaucoup prié parce que j'avais beaucoup de temps. Voilà. Ni Sophie Petronin minɛ ni selila kosɛbɛ sabu waati tun lafaralen don bolo. Mais autrement, je me suis promenée, j'ai bien mangé, j'ai bien bu. Tuma dɔ la n bɛ se ka n sen lafoli dɔɔni n bɛ dumuni kɛ n bɛ minfɛnw sɔrɔ ka min. L'eau fraîche. Hein. Jisuma J'ai kɔni. pas bu autre chose. Wa i ma fɛn wɛrɛ min. Avant de donner question, un mot sur vos geôliers. Sur mes geôliers? N b'a fɛ k'i ɲininka kuma laban na i tun minɛna maa minnu fɛ i tun bɛ mɔgɔ minnu bolo minɛli la an tun bɛ mɔgɔ minnu bolo minɛli la. Oui, appelez-les comme vous voulez. Moi, E ko djihadistes wa n'a ka di ye cogo min i b'u wele ten kɛ. je dirais que ce sont des groupes d'opposition armée au régime. Ne kɔni bɛ se ka min fɔ mɔgɔ dɔw mɔgɔ minnu kɛn bɛ k'u kɔ da fanga kɔ a la kɛlɛbolo dɔw kɛlɛbolo minnu kɛn bɛ k'u kɔ da fanga marabaw kɔ a la. Celle de 90. Kabili 1990. En 96, ils ont signé des accords de paix. San 1960 u ni Mali marabaw y'u bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la. Si nous voulons la paix réellement au Mali, il faut que chacun respecte son engagement. Ni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ kanbɛn ni karama ani bɛn n'an b'o fɛ Mali kɔnɔ kɔni fo bɛɛ k'i ka layidu talenw bɛɛ ka kɛ a tiimɛbaa ye bɛɛ ka layidu talenw bɔ a sira fɛ kɛ. C'est pas des djihadistes, vos ravisseurs?
Pourquoi vous les appelez djihadistes? Yala e minena maa minnu fɛ djihadistes tɛ ya munna e b'a f'u ma ko djihadistes? Parce qu'ils font le djihad. Vous savez ce que e b'a f'u ma ko djihadistes ko djihadikɛlaw don yala e b'a dɔn wa? ça veut dire en français? e b'a dɔn djihadiste ye fɛn min ye tubabukan na wa? C'est guerre. Djihadi tɛ fɛn wɛrɛ ye kɛlɛ kɔ koyi. Ils ont revendiqué, ils ont demandé la libération de djihadistes dans des prisonniers avant de vous libérer. De leur, yala olu sɔnna u y'a fɔ de ko ka u ka djihadiste dɔw bila cogo min u bi sɔn e ka labila wa? militaire. Ni kɛlɛkɛlaw de ye. Mais qu'a fait le gouvernement de transition? Il a demandé la libération de leurs militaires. Yala o furancɛ fanga min bɛ yen yala olu fana ma ɲini k'a fɔ u ka sɔrɔlasi minɛlen minnu bɛ ninnu bolo u ka labila wa? Certains ont été libérés, je pourrais mɔgɔ dɔw labilara olu la pas dire combien. n t'a da dɔn hakɛ min kɔni don. Et, dans les Maliens, ils ont été libérés. Donc, olu ma labila wa o tuma si vous avez un groupe de militaires, d'armées de guerre, n'a y'a sɔrɔ kɛlɛcɛ b'aw bolo kɛlɛcɛ min n'aw ye u y'a ka kɛlɛcɛw ye et qu'il y a des militaires qui se font prendre, vous allez tout faire pour les faire libérer. Que vous aw bɛ n'u minɛna kɔni aw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka labila cogo min? soyez l'armée française, l'armée congolaise ou l'armée malienne, a kɛra faransi sɔrɔlasiw ye o a kɛra mali sɔrɔlasiw ye o n'u fɛn o fɛn bɛ yen n'u minɛna n k'aw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka labila. ou l'armée américaine, ils vont tout hali faire pour les faire l'américain yɛrɛ u ka sɔrɔlasi minnu n'u kɛra minɛfɛn ye k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka se ka labila. libérer. Ce qui est logique. o dun ye ko kɛta de jihad C'est guerre en français. o ye tubabukan na o de a bɛ fɔ de ma ko kɛlɛ. C'est une guerre entre des groupes d'opposition. nin kɛlɛbolo marifa kɛlɛbolo filaw olu de bɛ kɛlɛ la n'o ye kɛlɛbolow sɔrɔlasi kɛlɛbolow ani olu ka kɛlɛbolow ye. Armés au régime, n'u u bɛ fanga kɛlɛ la. chemin pour la paix. Je leur souhaite en tout cas vivement. Dernière ne question. kɔni b'a ɲini kanbɛn ani bɛnkola bɛ se ka latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. ɲininka laban min fɛ. Sophie Pétronel, à Gao, vous êtes très connu. À l'époque, je vous avais rencontré là-bas déjà une dizaine d'années. Gao ye dugu ye mali dugu do e sɛbɛkɔrɔ dɔnnen do ye ne delila ka e ye Gao. Quand vous bougez, c'était tanti, tanti, maman. ni tun bɛ tɛmɛ Gao bɔlɔn kɔnɔ denmisɛnninw bɛ boli la yen nɔfɛ mama tɛnɛ. Et vous avez un mot pour les gens de Gao aujourd'hui, c'est ça? Yala kuma bɛ bolo ka se Gaokaw ma bi wa bi. Oui, Ah les bon? gens de Gao, je les aime. Gao et denmisɛn même b'u fɛ u bɛ n fɛ ne b'u fɛ ensemble an mɛnna le ɲɔgɔn fɛ quotidien. diɲɛ don o don. Les gens de Gao, pourquoi ils sont très attachés à moi? C'est peut-être parce que je me suis adaptée à eux. Gao munnaw ye ne kanu manaw kɛra n fɛ ne fana siriliw la ne kɛra u dɔ de ye. Manger comme eux, vivre ne comme bɛ eux. ka dumuni kɛ i n'a fɔ u bɛ dumuni m'accepter. kɛ cogo min. Et puis je fais partie de la famille gaoise. ne ye Gao ka de ye n ye dumuni kɛ u bɛ dumuni kɛ cogo min n ye hadamadenya kɛ u bɛ hadamadenya kɛ cogo min ne yɛrɛ kɛra Gao yɛrɛ ka de ye. On dit les Gaois, les Gaoises. Gawa ani Gao musow. Je fais partie d'eux. Et puis Nous, oui. je suis heureuse que mon fils ait pu me confirmer que mes programmes de lutte contre la malnutrition continuent parce que mon assistant a pu prendre la relève. Il était n ye kuma mɛn den da k'a fɔ ne tun bɛ cɛsiri o cɛsiri la Gao n'o ye magɔn ye ka denmisɛnninw sɛgɛrɛ min kɛra nɔnabila ye a y'i cɛsiri o baara ninnu senfɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la yɛrɛ koyi. au point, j'allais arrêter. Alors ça, c'est ce qui me rassure. Que o ye ne hakili latigɛ ka hakili sigi kosɛbɛ k'a fɔ n bɛ baara min na minɛlen kɔfɛ baara in ma bila ten. le centre d'accueil pour les enfants orphelins qui peuvent pas rester dans le tissu familial vont bien. Ça- denmisɛnnin minnu folofololen don ni lamɔyɔrɔ t'u la somɔgɔw t'u la mansa tɛ olu la olu ka se ka bɔ folofolo la ka so ladonyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la o tora hakili la wa komi o baara nin sabatira o diyara n ye kosɛbɛ. Ça a été vérifié. o Et sɛgɛsɛgɛra que si mon assistant continue, ça veut dire que n'i y'a ye k'a fɔ ne minɛlen kɔfɛ min ye baara tɔ kɛ n kɔfɛ a sera ka a tɔ sɛnsɛn. PNECO a versé l'argent et qu'il y a environ 26 000 enfants qui ont été pris en charge. a dɔgɔyalen denmisɛnnin ba 26 hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ladonna n ka baara
kelenw na dambala kita cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni muso in de nana an fɛ yan o ko a folofololen don k'u y'a ye Sikaso mara la o Josi Traore ani radio Bɛnkuma ani radio Coton ani radio Wasa ani radio Betafo radio B Sikaso mara la ni aw ye kibaruya sɔrɔ Sophie Petron na kibaruya la aw b'an ladɔnniya an ka famaw fana ladɔnniya an bɛ dugawu don kɛ an balimamusow ye an ba musokɔrɔnin ye ba Mariama kɔni a kana basi sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na Josi o ye yɛrɛ kumakan ye wa silamɛ tɛ an kɔni fɛ silamɛ ma bɔ silamɛ la wallahi suma wallahi an balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Abdulayi Gajaga ɲɔrɔnkaw olu bɛ a dɔ kosɛbɛ sabu bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ Sheikh Maula a denkɛ min bɛ golo kan n'a bɛ fɔ a ma ko Mbuye Muhammadu Oldo Shagana ale ye Sheikh Maula o den ye Sheikh Maula min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw b'a dɔn k'a fɔ aw b'a dɔn sabu n'i ye Mali in ta k'a lajɛ minnu bɛ n'u ka kɛlɛ tun ye alisilamɛya ye tubabu tile waati gangara minnu bɛ u la Mali kɔnɔ yan n'i ye Kayi jamana ta n'i ye Kayi mara ta kana se Kulukɔrɔ ka taa Mali fantan naani fɛ hali ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ i taara Mauritanie i taara Senegal i taara Côte d'Ivoire o tilebiyanfan jamana nin bɛɛ lajɛlen na n'i sera ye Sheikh Maula a ye baara min kɛ alisilamɛya diinɛ na tubabu ye a minɛ ma minɛ foyi kama fo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah o Sheikh Maula min n'a denkɛ n'o ye Mbuye Haidara ye ale bɛ ɲɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ tuma min na furancɛ fanga in sigira an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na an y'a jira u la k'a fɔ ɲɔrɔn sherifukɛ a ye a jira k'a fɔ furancɛ fanga in n'u ye baara kɛ ni jɛlenya ye n'u ye baara kɛ ni tilennenya ye n'u ye baara kɛ ni ladirinenya ye ale b'u nɔfɛ ne hakili la k'a fɔ an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu an ye ɲɛfɔli kɛ o la o ɲɛfɔli ninnu senfɛ a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale limaniyɛnen don k'a fɔ waati min bolo dalen don furancɛ fanga in ye san 1 ni kalo 6 in ale y'a ye k'a fɔ a ka surun kojugu a ka laɲini tun ye min ye ne hakili la k'a fɔ dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu an ɲɛfɔli kɛ an bɛna lajɛ bi ka dɔ lase aw ma sabu a tun y'a jira k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye a bɛ ninnu jigiya kɔrɔ n'u ye baara kɛ ni jamana kanu ni ala ye siran ye n'o ye Asimu Koyita a n'a nɔfɛmɔgɔw ye an ye seereya min sɔrɔ ka bɔ o yɔrɔ la a yɛrɛ ye kuma min fɔ a ka zawiya kɔnɔ ɲɔrɔ o filɛ ni a nɔfɛmɔgɔw olu bɛ o sinsinni de ɲini i n'a fɔ o yɛrɛ ye kunnafonilasiraw wele cogo min an ka sherifukɛ an k'a yɛrɛ lamɛn waati ka di a ma waati dɔ la a ka filɛ a ka lajɛ n'a yɛrɛ a bɛ ka dilanniw kɛ a bɛ ka ɲumanw dilan u k'a to a ka se k'u dafa n'a yɛrɛ a tɛ ka se ka ɲuman kɛ n ko fanga in nana sɔrɔ dɔw b'a ɲɛ minnu m'a ɲɛ fanga in ye olu poussé ka bɔ yen ni nin fanga in fana ma se ka dilanni kɛ an b'a poussé ka bɔ yen kɛ u ka waati de di u ka waati d'u ma u ka se ka fɛn kɛ ne y'a ye ale bɛ nin fɔ a tɛ k'a fɔ k'a bɛ ka kanbɛ ni maa wɛrɛ ma o ale ye fasoden dɔw ye o a bɛ ala tanu ala barika la a ye dɔ sɔrɔ si la sira b'a bolo tiɲɛ b'ale bolo ale ka kuma jamana in ka da k'ale fasoden a ka kuma faso la a ka kuma yɛrɛ la a ka kuma a ka fasodenw na ɲuman bɛ yɔrɔ min a ka kuma o la nka a b'a hakilila de fɔ dɔ wɛrɛ tɛ o a bɛna a hakilila de fɔ ni ale bɛna ɲuman min fɔ hakilila min fɔ u ye min ta ka baara kɛ n'o ye n'u y'a ye k'a fɔ ko min tɛ ɲuman ye ale ka sira tɛ a ma wajibiya k'a fɔ k'ale bɛna bɛrɛ de ta k'u ka jagoya k'ale ta in kɛ ale ma kɛ ten o ale y'a fɔ ko politicien ninnu an maliyɛnw na kabini coup d'État kɛra Musa la
لا وقوف باي بوليتيسيون جولندرو مدة ما ودوريدو تراعي هريسة فوتشولا ما ودوري وني لمس وجولن بلا بن بس غدو دل الساعة اللي طاحت ni sogoy binadron ترى صعي انترنت iba kelemo kelem bi garba suka da sogoy ga ka atufan ka purti ten سياسيين politicien anga politicien الانتخابات كان حد النجاح ودرون نو فوتو درون نو واسا وكسكا بانيه وهو اللي رأينا عليه اسم الطرف عدل هو الخصم ذاك وشد وتياني ني تورو ني مانتورو منو غيرا ايو تياني منو يه نيباي نو دولا كلام مناسيغي ابنا دوره كمين كاجونغا تم كورلونغا تياني كورلونغا no to mun da bu korto mun da bato ugo korto uka asungo surasu yande ondore ayu to yin follow ungo lude nana an bonyo na udon الواحد زحق ثم زحقت الواحد به ما بين ungo awiruni nyon chengoni ngora do yedu fali ukewo هم اللي فصلوا ulule nana bonyo na kuchari ويود ما أشارين كسرو وما تشاني شمكة لا تشاني يرى مكة أيود توين فلو كان يوفرون أمل الله يوفرون شيء يصحون عافية أيو صن واتي دولا كواتي دوما نو بسكن واسا وكسكن أني بسكين لا كنا يأون لا جيت وتركوا بعد شيء صالح الدعم ولا ني ما من نانا وكسر بنا سرو يومان دو كوني بين نوتي ما بنا دو فرق ويبون يومينغا عليه ندرون دفو ninde ya kapma ya ni ndronde fu aya tana siginga ni tokoyi ngako nga dole to niya ali hakilade kakan bidaga ali kakan ali kapma يتكلمون اثر موضوع بكما سيسان هذا اللي تبوس دوغ انه ماشي تقولن تو كوير ماشي تو كوير انا مالي علي مالينا علي كما ماليلا يقل تبعا اني منم تقولن باكو تو ملايين ودا توني مليون 7 يون جا يا دو عليك كان كما عليك كان كما حالي هذا اللي يتكلم لا اخوتي واولادي وشاشتي اللي نتكلم به منم بكما منunga ya don ya abalma na don ana amudon abiga kuma udule ka maslaha kan nyuma ne kan nyuma yemi jamana kuno don ga nyuma yemi alibe kuma ude kan ولا يقدر يحسب عليا فساد مالي ابدا اي تسكا جتالي كان قال دي تشاني كمالين يورو دولار اي تسكوفو لا مساعده كوني بد مني دكه والله بريء والما اكوني جيلندرو اكوب جيلندرو ولا قد تدخل في الطمع ابدا اما دلك دون تاكوجولا مالينا فانشيلا اي اما دلك تيو ambalmau nintu yoron shirfukai hakila ka fawa chikorbani musawarba wa ay minum fo ay famiyalike Isaka ojim abe la halaya minuna nya jirawla ka fo ko abe kulula kulumi no isente mogo minun tomona jamana marabaw fe ka fo kuka wasadinya jorofa anya me ka fo ulu yaraw gundu tonsigi kew ni nyonche Isaka ojim be la halaya minuna ka laje ni jinyama jole wiraw ka tonye mogo do anga ukanye folila me uka gundu tonsigi kuntunye femi Isaka ojim abe chuga munabi an kumana odika ani commission do si o kun kona la nere o commission mai mais commission ka baratina ke dore amina ko datinne ko laje baranu kan ta tableau dimena sentere kan ka ibla management kono ani barabna ke tableau munna ni baran commission ti kinte ina fo amina ke maw kono ko sente binadi kata ikwada justice kwala o fente antita o sirafe ngana be yoro mina sisan akaka be ga je ka kan kile ne fo atefene ka fo ko commission tigira de ko amina isa ka jim deme ka sariya ko pati kai ando ambe baran ke mirina do de konnana mirina mi bebe ire yi o konnala ni sariya de mun kan ke anfe ni an ke wale dori be kan mun ke komina ibo ko wakila amana ke tugo temba kono alere kuma mun fo ani
amnena abe tumina ambo bela jelen la jelen ko fe fe mun ko nga keola ambe be oka na me mi fo dro malen be ka bla tumulo la ko commission intigi kunte ko ka fo dro ko ka dunga bo jisi buloti ati kunte fene ko ka fo ka tubulu na ati kunye ka ko laje kuma mina ambe se ka nyoko famia sura la chugo mina pour que ni fene prophète commission fene be mesure werauta mun mbatu ni na nyoko na nunu tina na chuga muna donc commission na barake urika ola ante te ga dore fo ama fo doron commission ba ga barake o bara jabi no fene bora mo be bo o kala me bara ani atabulu de ni na no na te ga ke ni plénière make ko indun kara encore dugo kun temenena ni bolo amasumaya parce que ala mena bara mun ke kile damalo de bambulu pour que ka jabi ni fene jabi di ali to la donc mo ko na pressé mais amana ke chugo fa mo ci sigilen te jamana dan fali kama mo sigilen te fene ka sariya na be yoro mun na ko abe batu chuga fene la donc o bara doro ni bena ke donc pour que malien be ka famia ka fo ni bara mun na kenya kina ke jamana den contrôle la wa mi jamana den la me fene o commission mena bara mun te a bara be kani sara kisawi a bara be kani la diluye a bara be kani ko chama fe kuma me boni kono mo sigilen te ni muye a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ da de jaw bɛ a bɛɛ da bɛ goya mais o don mana se n'Ala sɔnna ma b'o jaabi non an sigi kun ye de ka kuma isa ka juru ka kɔ kan ka kuma maa ka kɔ kan ani a sigi kun ye ka labɔ nin situation in na olu tɛ kelen donc an kɔni bɛna kuma kan fɛn minnu b'a la olu lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na c'est comme hali ni maître ka mɔgɔ minɛ na ou bien juge ka mɔgɔ dɔ minɛ na a ka kan k'aw sigi ka kuma kan baara minnu bɛ yen k'a ɲɛdɔn fɛn minnu bɛ yen k'olu lajɛ o baara de bɛna kɛ. Donc ni y'a fɔ tantôt dɔrɔn ko an bɛna taa ko ka taga a labɔ a bɛ n'a fɔ ko an bɛna an fanga yira ɲɔgɔn na fanga yira ɲɔgɔn na tɛ tɛmɛ anw ni kiriko bunakun ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛ transition fanga min na an bɛɛ de an bɛna ko ye kelen ye an bɛna ko ye kelen jamana ko la mais ko dɔw bɛ yen a bɛ se k'olu lajɛ cogo wɛrɛw la an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ o ma kɛ ni fanga ye ka sɔrɔ o ma kɛ ni ɲɔgɔn waati maliyɛn kɔni k'u hakili sigi ko CNT tɛna taa i kɔ a da justice ko la an y'a fɔ justice min fana ma k'a ka baara kɛ a lafiyalen kɔnɔna na. dɔgɔkun tɛmɛnen an tun y'a jira u la k'a fɔ min ye Marebugu ye Marebugu ale bɛ jeni fɛ binkani wale dɔw taara ka dɔw fana sɛgɛrɛ o yɔrɔ kɔfɔlen na u yɛrɛw ka fɔcogo la ko a dɔgɔyalen ma 40 ɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fara maaw fɛ siganama minnu n'u u bɛ misaliya ni jihadikɛlaw ye ka sabu kɛ nin binkani wale ninnu ye an ye kibaruya dɔw sɔrɔ ka fɔ min ye u bɛ ka fɛlɛ bɔli fanga bonya kosɛbɛ a yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na anw yɛrɛw ye welewelemada sɔrɔ ninnu ye donso minnu u y'an magɛn ni kibaruya ye u ye min fɔ olu filɛ nin an balimaw Malembugu kaw ka kɛlɛ min kɛra kɔsana donsow fɛ walasa ka perepere latigɛw sɔrɔ an n'an balimakɛ dɔ bɛ yan min ni ale tun bɛ kɛnɛ kan an bɛna kuma d'a ma k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ ani kɛlɛ in kɔnɔna sira minnu fɛ a bɛ min dɔn na ka ɲɛfɔli kɛ an bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a la. Ne tɔgɔ ye Laji Ɲaya Keyita ne sigilen bɛ San n ka dugu ye Suwaye a y'a fɔ cogo min na Marebugu kɛlɛ a daminɛna kɛlɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna suma ka bɛn le 20 ma ka bɛn le 20 octobre an ye baara in daminɛ ka bɛn 13h ma mugu daminɛna mugu kɔnɔna na mugu gana kosɛbɛ k'an to mugu kɔnɔ mɔgɔ caman binna jadisiw la mɔgɔ caman binna donsow la mais jadisiw ka bintaw ka ca ka tɛmɛ donsow kan n yɛrɛ ye min ye ɲɛna a yɔrɔ la an ka moto fila jenina moto sabanan kun bɛ min bolo donc kisɛ y'o ta ne ye moto ta donc o y'u ka mobili marifa ɲɛsin ne yɛrɛ ma ka tire donc kisɛ benna moto isan bara kan a sɔgɔla directement ne moto to ye ka don mugu cɛ la an sera gababilen sun na o ka mɔgɔ dɔ kun bɛ gaban sun sanfɛ n'an ka mɔgɔ ka sɔn mun na o ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ an ka mɔgɔ caman yɛrɛ to la o yɔrɔ la de directement an ni tu dan yɛrɛ tɔ kun man jan tuguni parce que n'an bɔra dɔn an bɛ taa bɔ kɛnɛ dɔ de kan Marebugu n'a fɔ i bɛ taa bɔ kɛnɛ tu ni kɛnɛw de kan toujours yanni ka se dugu ma donc kɛlɛ kɔni ɲagamina mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni min benna ni an ye o ye ne ye o ɲi ɲɛna o ye taa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 3 la mɔgɔ ninnu na an kɔni seginnen ka na k'an to baara kɔnɔ avion nana munumunu baaraw jɔra donc côté fila bɛɛ baara jɔ donc an seginnen ka na an nana an ka jitew bɔ mɔgɔ 16 donc a jirala k'a fɔ olu de tora an ka mɔgɔw la
donc mɔgɔ 52 olu ma ye mɔgɔ 50 banana dɔw taara Seware dɔw taara Jɛnɛ ne yɛrɛ tɛmɛna Jɛnɛ ka olu lajɛ k'a ye nɔgɔya da b'u la kosɛbɛ se tɛ jogili min k'a fɔ mɔgɔ bɛ siran a ɲɛ a si ma kɛ ten nɔ directement ko in kɔni kɛla nin kɛcogoya de la Maribugu a don kisɛ kɔni tora ka jigin n'a fɔ sanji parce que mɔgɔ ninnu matériel min b'u bolo a matériel ninnu fanga ka bon kosɛbɛ mais komi jamana yɛrɛ kanu ani duwawu ni barika min bɛ donso la aw yɛrɛ ɲɛ bɛ an ka marifaw la donc la marifaw tɛ minnu bɛ fɛn kosɛbɛ mais barika de bɛ kɛlɛ kɛ donc an y'a nin di an yɛrɛ ma donso bɛɛ lajɛlen walasa ka Maribugukaw kuma bɔ hali bi o bɛ degun kelen na hali dumuni a tɛ Maribugukaw bolo yen tuguni parce que u bɛ dumuni yɛrɛ tobi kɔgɔ tɛ kɛ a la tuguni fɔlɔ la kɔgɔ tun bɛ kɛ a la mais san yɛrɛ kɔgɔ yɛrɛ tɛ kɛ a la n'a fɔra ɲɔgɔnna adamaden degunnen don ka s'o degré ma o de kosɔn an fana bɛ fɛ k'an faso kuma bɔ ni Ala taara ka dɛmɛ ye. Ne ko Maribugu yɛrɛ a bɛ mara jumɛn de la ani aw ka wulikajɔ yɛrɛ kun ye jumɛn ye. An ka wulikajɔ kun ye ka sababu kɛ binkannikɛlaw kana bin jamana kan wa donc Maribugu bɛ Jɛnɛ mara de la donc kana bin an ka dugu dɔ kan donc an balimaw to degun na an ka wulikajɔ kun de y'o ye walasa ka an balimaw ni ko bɔ degun na parce que an ye yɛrɛ ɲini tɔn de donc jamana b'a kalama donc an bɛ jamana de dɛmɛ ti kɛlɛkɛla ye an b'an yɛrɛ de ɲini ni Ala taara ka diɲɛ ni jamana sumana ko kan ka taa bolo min fɛ an b'o kɛ n'o tɛ an ti kɛlɛkɛla an ti fanga ɲini n'a ye ni Ala taara ka diɲɛ. E ko que Laɲa Keyita ka bɔ Choix mais e donso yɔrɔ jumɛn mara jumɛn na. Bon n'an ka siège bi Nɛnɛso siège fɛ an bi Nɛnɛso siège fɛ an yɛrɛ sigilen bɛ san mais an ka siège de siège laban ye siège min bi yen nɔ siège wɛrɛ t'a kɔfɛ o de y'an ka siège ye. Maribugu kɛlɛ min kɛlen filɛ nin ye a donso maa joli tun bɛ kɛnɛ kan min kɔni wulila ka cɛsiri k'a bɛ taa yɔrɔ in kɔni ka bɔ bolo la. Bon mɔgɔ min sera ka taa parce que an ye yamaruya ɲini siège o siège fɛ ka mɔgɔ dɔw ɲini ka taa o siège kɔni bɛɛ ye mɔgɔ de ye a mɔgɔ min kɔni t'a la an b'a fɔ fɛn o fɛn ye a bɛ surunya mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna na minnu t'a la an ka wele lamɛn ni Ala taara ka jɛ. Mɔgɔ jɔnni tora kɛlɛ la Mugudala ye an m'o perepere latigɛw sɔrɔ. Bon mɔgɔ minnu tora Mugudala k'a fɔ ko an m'u ye ani k'a fɔ an ye minnu fana su ye o ye mɔgɔ 68 o de tora ye. A joginbatɔ ninnu don. O de ye mɔgɔ 50 ye olu fana ka joginitaw donc tɔɔrɔba t'u kan an ɲɛ ne yɛrɛ ɲɛ y'o ye n kɔni ɲɛ ye Jɛnɛtaw ye Seware taw bon ma taa yen fɔlɔ. Donc kɛlɛ kɔnɔna na a ɲɛ dugudugu kuma dɔw ko avion ko kun yira la e bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ye o la komi e kun bɛ yen. Bon avion in kɔni taara munumunu o don yɛrɛ. Avion jumɛn don. Donc avion tiɲɛna n tɛ se ka kuma k'a fɔ ni avion masina don n tɛ se k'o fɔ parce que kumaw fɔ n'i ye fɛn ye n'i t'a cogoya dɔn e tɛ se ka kuma a kan avion kɔni taara munumunu siɲɛ 2 dubaaraw jɔyɔrɔ kɔnɔna na. Donc mɔgɔw n'u ka labɛn kɔnɔna ko mɔbiliw kun b'u bolo n'u bɛ ka mɔgɔw ɲ'a mɛn ko mɔbiliw kɛra ka mɔgɔ caman faga n'a sɔrɔ ni o mɔbili ko in n'o ye tiɲɛ ye. Bon mɔbili ko in yɛrɛ de bɛ an ka mɔgɔw sɛgɛn ani dugumafɛnw n'o tɛ an ka mɔgɔ caman bɔ bi yen nɔ Ala barika la o dusukun y'o ta ye Ala barika la fɛn caman bɛ yen fana o bɛ kisi a ma mais mɔgɔ kɔni a mana kɛ cogo o cogo parce que dɔw tɛ ko faamuya o b'a jate i n'a fɔ donso tɛ sa walima labɛn ayi donso tɛ kɔni an ta y'an dusukun de ye n'o tɛ hali n'i ye sɔrɔdasi ye a mana kɛ cogo o cogo i bɛ kɔnturubariw don mais kɔnturubariw bɛɛ kɔfɛ i bɛ tila ka sa o n'i sa waati sera directement n'an ka mɔgɔ minnu tola la donc n'i ta bi fɛn o fɛn i bɛ to a la labɛn ko t'o la n'a sɔrɔ sababu dɔ de b'i ka labɛn tiɲɛ o bɛ kɛ mais wajibi de an fana ka labɛnw an bɛ tangana ɲini Ala fɛ dɛ voilà donc an b'o dɛmɛw de ɲini Ala fɛ ka ɲɛsin kɛlɛ ma walasa Ala taala ka an dɛmɛ jamana yɛrɛ kama n'o tɛ an t'a dabɔ tɔgɔ ɲini kama an t'a dabɔ fana k'an ye cɛ ye kama donc an dusukun de y'an ta an ɲɛ bɛ jamana na degun min na u sagona Maribugu kunna o bɛna taa dugu wɛrɛ la donc n'u b'o dugu min na n'an y'o kunbɛn a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛ kisi an ka laɲini o de. Kɛlɛ in kɔfɛ aw kun y'a laɲini ka Malibugukaw k'olu bɔ bolo la komi Malibugu ma se ka bɔ bolo la hakilina jumɛn bɛ yen tuguni a bɛna Malibugukaw t'u bolo nin cogo in na wa. Anw tɛ sɔn fiyewu donso bɛɛ b'a kɔrɔ walahi donso bɛɛ b'a kɔrɔ donso si sirannen tɛ an bɛɛ labɛnnen dɔ kɛlɛ kama hali sini n'u y'an wele an bɛ taa hali sini n'u y'an wele an bɛ taga an mago bi an bɛ ka wele le kɔnɔ
an bɛ ka wele de kɔnɔ directement Kulubali mɔgɔ dɔw bɛ fɛn dɔ fɔ o b'a fɔ ko nin ko ninnu k'i ka n'i tɔgɔ ayi ne daji wallahi ne bɛ n tɔgɔ di jamana kun kɔrɔ min bɛ se ka ne faga i ka ne faga mɔgɔ bɛ siran sɛgɛn o bɛ taa mugu da la ne pɛrɛlen don kama ne pɛrɛlen don sɛgɛn kama ani sɛgɛn nana k'i sɔrɔ dilan sanfɛ i bɛ sa mais donso bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ni pɛrɛlen don jamana kun kɔrɔ ka jamanadenw dɛmɛ wallahi ni kɛlɛ ma se mɔgɔ min ma e de b'i sigi n'o tɛ kɛlɛ bɛ min ka dugu la o b'a dɔn k'a fɔ min b'i yen nɔ wallahi k'i ɲɔgɔnna adamaden kɔngɔ la k'a ye minɔgɔ la k'a ye a datugulen to a tɛ bɔ a ka sago kɛ o ye kojugu ye dɛ an man kan ka sigi ni k'o filɛ o de kosɔn donso den n'a donso ba bɛɛ an pɛrɛlen don dɔ de farala an ka dusu kan nin kɛlɛ in an pɛrɛlen don jamana kɔni kun kɔrɔ n'an sala an ma jufa an pɛrɛlen don o k'an wele dɔrɔn an bɛ taa ɲɛmɔgɔ k'an wele dɔrɔn an pɛrɛlen don an bɛ taa wa ne b'a fɔ min ye jadisi kelen an t'a to yen dugukolo in sanfɛ an t'a to yen ni mɔgɔw b'u yɛrɛ dogo ko n'i ye jadisi tɔgɔ fɔ ko bɛ t'i faga i fɛ yen na walahi cɛ min bɛ faga ala ta kɔfɛ o tɛ ne ye ne pɛrɛlen don n'i sera ka ne faga ala de ye ne d'i ma o waati n'o tɛ o bɛ bali ne la ni ala ta ala ka diɲɛ ye cɛ kuma o bɛ kungo kɔnɔ de jadisi kelen o kelen ne kɔni ka ɲɛ d'a kan ne kɔni suma kɔni lahara jamana jugu suma kɔni lahara donc an b'u yen de o la ni kɛlɛ banna jamana lafiya la an bɛ marifa bila wala an ka marifa ta kun tɛ foyi ye ni jamana kisi de. An baden cɛ ni muso maakɔrɔba ni denmisɛn aw garijɛgɛ kɛra kibaruya minnu na bi o tɛ nin aw ni cɛw ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Mahamadu.